Cɛ baby. Cɛ i b'a dɔn depuis ne nana ne ye dɔrɔn cɛ diyara n ye i fana kɛra an fɛ i ma ye n dar'i la n b'a dɔn i tɛna n janfa i ma i m'a dɔn nin yɔrɔnin nin cɛ ka ɲi walayi turu cɛ ne ba i ka ɲi wallahi billahi moi je t'aime ne ba i bɛ se k'i ka numéro di yan ne fɛ est-ce que i kunkolo ka kɛnɛ e ɲɛ bɛ ne ni ka mec jɔlen bɛ min jɔ ko ne ka n ka numéro d'i ma o ma fa de b'i la non ne ba i ka di n ye de vraiment i ka di ne ni dɔ jɔlen i bɛ se ka ne dɔ jɔlen sɔrɔ ko ne ka di e ne fa i fana k'i yɛrɛ bonya ko dɔw ma sa Aïssa ko sugu ninnu man di kanu tɛ nɔgɔlen dɔn ne fa ne tɛ se ka k'i fɛ ne ka mec jɔlen fɛ ne ni ne bɛ ɲɔgɔn fɛ ne tɛ se ka k'i fɛ donc e tɛ se k'i ka numéro di ne ma ne bɛ n ka numéro di ma mun kama sisan nɔ en tout cas n'i y'a faamu i k'a faamu mais de toutes les façons an kɔni ka du filɛ an ka du filɛ carré kunni na yan fɛ n'i tɛmɛna bâtiment fɔlɔ bâtiment filanan n jɔlen bɛ heure bɛɛ ne bɛ yen don o don ne b'an ka da o fɔ kun tɛ ne ye parce que ne tɛna t'i sɔrɔ o tuma a ma kuma bɛ fɛn ɲɛna ou bien ɲɛ t'a ni mɔgɔ de jɔlen na ou bien e bɛ mun ɲini Aïssa ne min tɔgɔ fɔ yɔrɔ ne ye fidèle yɛrɛ wallahi n dalen don i la sa n b'a dɔn hali n kɔfɛ i bɛ taa ni n dalen don i la an ta essayer ka bouger dɔɔni je t'aime trop ok baby cɛ wulɛ na i b'a dɔn an ye yala caman kɛ wallahi cɛ bébé kun tɛ n bila an bɛ fɛ ka taa n terimuso dɔ de fɛ yen a yɔrɔ man jan kojugu non yɔrɔ man jan i bɛ segin n bɛ bɔ yen dɔrɔn n bɛ taa so mais i kana mɛn dɛ non n tɛ mɛn ok d'accord donc an b'a kɛ k'an bɛn awɔ